amina kana aywa pinitage regretté cachette flana amina o de damine sisan ni o ye a deuxième volume amina tani o de sisan pinitage regretté deuxième cachette o de flani nam lamine akabako amina nga o bo blanc kaso bombala aywa san l'an 2003 kabe le 13 mai 2003 konala Gaucho Koulibaly di jango fait avec monsieur le directeur ni o ye studio directeur ye Mamutu Tarawele nam lamine ani aka technicien de megata abina nam lamine ikulo nyegelen do kuma mina n'o kɛ mɛ ne Gaucho Koulibaly nzele Abidjan ka tila ka don suyɛni na sisan ni o ye orisi kelen ka nɛgɛ ka don suyɛni na ayiwa ni an ye suyɛni kelen kɛ ɲɔgɔn fɛ ne 40,000 sɔrɔ o la ni ne kun ko n bɛ taa an ka dugu la ni dugutaa ma se ka bɔ ayiwa ala ni gindan y'a sababu ye sunkurubaw ani wagabow an jɛra k'o wari tan k'o yɛrɛ kɛ an y'a bɛɛ dun dɔrɔku ni dulɔ cɛjugu la sisan ne yɛrɛ farala so kan n kɛra so in cɛjuguba dɔ ye san 1970 Abidjan don bɛ ka taa a bɛ na ne ka o suyɛni gindan kɔnɔ diɲɛ na ne ye jamana 12 de yaala n ka ayiwa diɲɛ yaala kɔnɔ nam lamine a kabako ne Abidjan kɛ o ye n ka jamana fɔlɔ ye n ye suyɛni daminɛ Abidjan de ka Wagadugu fana kɛ n ka suyɛni kɔnɔna la ka Niger kɛ n ka suyɛni kɔnɔna la ka Lagos kɛ n ka suyɛni kɔnɔna la ka Cameroun kɛ n ka suyɛni kɔnɔna la ka Togo kɛ n ka suyɛni kɔnɔna la ka ayiwa Cotonou kɛ n ka suyɛni kɔnɔna la ka Algérie kɛ n ka suyɛni kɔnɔna la ka Mauritanie kɛ n ka suyɛni kɔnɔna la ka Sénégal kɛ n ka suyɛni kɔnɔna la ka Laginɛ Conakry kɛ n ka suyɛni kɔnɔna la ne yɛrɛ ka a fa jamana belebele n'o ye Mali ye Bamakɔ bi a dafa capitale 12 nam lamɛn ne ye olu de gindan diɲɛ kɔnɔ san 30 ani san 3 nam lamɛn ka na bɛn 2003 ma ne yɛrɛ si bɛ san 60 ani san 3 ne bila n kaso bonba la ma bila fɔlɔ ma juge fɔlɔ n ye san 6 ye kaso la nam lamɛn don bɛ ka taa a bɛ na n ka n jigila ma misɛnya n b'a dɔn ala bɛ yen alakira Mamadu bɛ yen don bɛ ka taa a bɛ na ala ni sababu ɲumanw n bɛ ala deli ala ka sababu ɲuman k'an ye ala ka sababu ɲuman k'an ye nam lamɛn ne ye kaso kɛ siɲɛ 20 ani siɲɛ 2 ne donna kaso kɔnɔ siɲɛ 20 ani siɲɛ 2 ne minɛna suyɛni na siɲɛ 20 ani siɲɛ 2 ka don kaso la nam lamɛn ka tila ka boli kaso la siɲɛ 17 nam lamɛn a kabako ne ye ayiwa condamnation 4 de da k'o ban n filɛ nin ye a 5nan na ni o de bila n kasobon ta ni n bɛ o la ɔ n filɛ a 5nan min na nin ye tan ne ye n kale kabini Kucala ayiwa yen kasobo ɲɛmɔgɔ ye fo ka n'a bila bi la n bɛ o kalekan kan k'a jira ko ne tɛ boli kaso la bilen n di mɔgɔ dɛmɛ ka boli kaso la bilen nam lamɛn ne bɛ n ka kaso in da k'a ban fo faamaw yɛrɛ k'a fɔ ne ma don min Gaucho Koulibaly i bilara taa n'i yɛrɛ ye ne sigilen bɛ o sigi de la n ko tɛ i ma faamu o de kɛ n bɛ ka ne kɛ n bɛ ka bise n'o tɛ kabi ala ka ne da ne ma deli ka san 5 kɛ maa ka kaso la fɔlɔ ka ye ni nin tɛ nam lamɛn nka n ka hɔrɔnkan n sigilen bɛ o de kan wa n bɛ sa o hɔrɔnkan kan fana hali ni tasuma mɛnɛna kasobon na walahi ne Gaucho Koulibaly tɛ boli fo faamaw k'a fɔ ma ko jango i bilara taa ka dugu la n sigilen bɛ o de kan n b'a ɲini ala fɛ k'a ɲini alakira Mamadu fɛ ala ni kira k'a kɛ ten don bɛ ka taa a bɛ na nam lamɛn 22 arrestations et 17 fois évadé Gaucho Koulibaly di jango o tuma na o gindanw kɔnɔna kabaroya o m'a fɛ ka olu de da kasɛti kɔnɔ Mali denw k'a mɛn ne faso Mali denw k'a mɛn farafin jamana denw k'a mɛn nam lamɛn o tuma denmisɛn minnu b'a fɛ ka o kun kɛ suyɛni kan yalasa o kana don a la u k'a dɔn ko kojugu don nin ladikan min ka bɔ cɛkɔrɔba min da kɔnɔ ni o ye ne Gaucho Koulibaly ye walahi n bɛ nin dɔn dɛ n bɛ nin dɔn yɛrɛ gɔngɔrɔ bɛ tigɛ wɔrɔ ko ɲɛ dɔn ni n ye fɛn o fɛn fɔ suyɛni kunkan kɔnɔna kow la nam lamɛn piyɔn don a ti poussé abada cɛ o cɛ n'i y'a lamɛn denmisɛn tigilamaw la ka kasɛti daminɛ a volume 1 la ka taa se a volume 10 kɔnɔna kumaw ma n'i y'a bɛɛ lajɛlen lamɛn k'a ban ka tila k'i tugu ka continuer k'e bɛ kɛ soɲɛ k'e bɛ continuer suyɛni fɛ ko e bɛ continuer ka filomaniya fɛ ni o ye azamaniya ye ka don mɔɔw n'u hakili cɛ k'u ka nafolo ndaraki ni nɛnkun ye ko e bɛ continuer o fɛ walahi ti foyi sɔrɔ a kɔnɔ ni magosa tɛ i bɛ siban ni kunnagoya ani labankojugu i b'o de sɔrɔ a kɔfɛ n ko tari ma faamu o tuma denmisɛnw a y'a tulo ɲɛgɛlen dɔ n ko tari ma faamu n bɛna o da jama tulo kan jama k'o mɛn nam lamɛn a kabako
nka yani an ka taa n'o ladilikanw ye sa n'a ma ɲɛ k'i bɛ maa ladi i bɛ maa ladi de ni prévu ye prévu min bɛ kɛnɛ kan ayiwa prévu min jɔnjɔlen don i bɛ mɔgɔ ladi ni kun de ye kun min bɛ kɛnɛ kan kun min ye ladilikan ye i bɛ mɔgɔ ladi ni o de ye mɔgɔ k'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la min bɛ ka fɔ nin ye nin nkalon tɛ nin na nin ye wulibali de ye don bɛ ka taa a bɛ girin ka jɔ o kuma na ayiwa so minnu sara sonyani kɔnɔna la so minnu ye ayiwa wariba sɔrɔ sonyani kɔnɔ ni u mago sara sonyani kɔnɔ ani muso kulonkɛla minnu ye wari sɔrɔ kulonkɛ la ni o ye sungurubaya ye minnu dara Amérique minnu dara Paris minnu dara Allemagne minnu dara Dubaï minnu dara Hong Kong minnu dara Abu Dhabi ka taa o yɔrɔ bɛɛ ginda sungurubaya la ka na ka voiture sa ka vilaw jɔ ka bitigiw dayɛlɛ ka tila ka na laban kojuguya la k'u tan k'u yɛrɛkɛ ka t'u mago sa ka u dɔw kɔrɔ ka t'u si ba ka tila ka taa laban capoloso la dulɔtɔ min la ani fadenw ka sogo tolilen ɲimi la capoloso la sunguruba minnu labanna o laban kojugu la n bɛna o kelen kelen n'a tɔgɔ ta da fɛ k'a da jama kulo kan jama k'a mɛn namilaminɛ n bɛna mɔgɔ tan ta olu la k'olu woloma k'a da jama kulo kan jama k'a mɛn n bɛna o maa minnu ko fɔ a dɔnbaga caman bɛ muso kulonkɛlaw la an bɛ diɲɛ min na komi bi a camanba bɛ sow na an bɛ diɲɛ min na komi bi donc n'i ma ɲɛ k'i bɛ maa ladi i bɛ maa a ladi ni fɛn de a yɛrɛ bɛ fɛn min dɔn a bɛ baara min na n'o ye baara cɛjugu in ye a tɔɲɔgɔn min tun b'o baara cɛjugu la o labanna laban kojugu min na dɛ i bɛ o laban kojugu de fɔ a ye walasa a tulo k'a mɛn a k'a dɔn ale bɛ min na o tɛ ko ɲuman ye a k'a dabila a ka hakili sɔrɔ ka segin kɔ yan'a mago tɔ ka sa n bɛna olu woloma k'a da kɛnɛ ka jama tulo k'a mɛn o ye kelen ye filomani minnu namilaminɛ ni olu y'u tile kɛ filo la ni o ye aza ye namilaminɛ aza ani filo o ye songan de ye mɔgɔ min bɛ don mɔgɔ n'a hakili cɛ n'o nɛnkun ye k'i ka nafolo daraki ka taa n'a ye a bɛ fɔ olu de ma ko filomani namilaminɛ filomani minnu ye wari caman sɔrɔ ka miliyɔn caman sɔrɔ k'a dun k'a ban ka tila ka na laban kojugu la n b'o fana lakali jama ye jama k'o mɛn n bɛ mɔgɔ tan da olu fana na k'o kɛ ladikan ye k'a ɲɛsin jama ma namilaminɛ filomani dɔ delila ka miliyɔn 100 ni miliyɔn 16 sɔrɔ 116 miliyɔn a y'o sɔrɔ a ka filo la namilaminɛ k'a dun k'a ban ka tila ka na san damadɔ kɔnɔ k'a dun k'a ban ka tila ka na bana o kɔfɛ ka san kelen ni kɔ kɛ a bɛ bana la k'a kɛ komi a bɛ ɲini ka toli namilaminɛ kamalen bi sa don min kasange sɔngɔ ma sɔrɔ kamalen ka so fiyewu kasange sɔngɔ ma sɔrɔ a kun a kɔrɔmuso de ye wari bɔ a kun namilaminɛ ka kasange sa k'a su don n'o ye ni filomanikɛ in namilaminɛ mɔgɔ min ye 116 miliyɔn sɔrɔ namara la k'o dun k'o ban e salen wari ma fili kun ka kasange sa e m'a dɔn o ye kunnangoya baara dan ye o jama min mago sara sago cɛjugu la n bɛna mɔgɔ tan da o la k'o kɛ ka jama ladi ni ala ni kira sɔnna a ma k'u bɛɛ kelen kelen n'a tɔgɔ fɔ ka u laban kojuguya fɔ k'a da kan lamɛnbaa jamakulu ka a lamɛn namilaminɛ o ye fila ye son fana so minnu ye wariba sɔrɔ sonyani kɔnɔ minnu ye muso furu a la minnu ye du jɔ a la minnu ye mobili sa a la namilaminɛ minnu ye u baw bila ka taa magan minnu y'u faw bila ka taa magan u ka sonyani wari la ka wari sɔrɔ sonyani na k'i ba n'i fa bila ka taa magan namilaminɛ ni dubabu ɲini ko don n'i y'i ba n'i fa bila ka taa magan kɔni ne hakili la dubabu kɔni tɛ tɛmɛ o kan o tuma so minnu ye o kɛ ka tila ka mobili san ka di u kɔrɔkɛw ma ka du jɔ ka di u kɔrɔkɛw ma ka jiriforow jɔ ka tila ka misiw san ka baganmisɛn caman san u ka sonyani nafolo la namilaminɛ o ka tila ka na laban ko cɛjugu la o wari sɔrɔli n'a banni a ma tɛmɛ san 25 ɲɔgɔn si kan nin tigilamɔgɔw kelen kelen n'a bɛɛ o tilala ka laban ko cɛjugu la k'u kɛ maa fawlen ye k'u kɛ maa barakabalen ye ka tila ka t'u kɛ cɛkɔrɔba fawlen ye ka taa sa dulɔso la capoloso la sogotoli ɲimi la dulɔso la namilaminɛ falisogow b'a la wulisogow b'a la lɛsogo kumulenw b'a la kuma dɔw la namilaminɛ ka taa kɛ fadenw ka dulɔtɔ mila ye ani minnu sara sugu fiyɛw la ka nin wari bɛɛ sɔrɔ k'a bɛɛ dun k'a ban i mago salen kunna goyalen si balen ta tiɲɛlen ka tila ka taa sanni sago cɛjugu la n bɛna mɔgɔ tan da o son kalitew fana na k'o kɛ ka jama ladi namilaminɛ yalasa lamɛnbaa jɛkulu n'o ye denmisɛn tigilamaw ye minnu jɛ bɛ ka ginda sonyani nɔfɛ k'olu b'a fɛ ka don a la yalasa k'a ɲɛf'u ye u kana don a la kosɛbɛ ko tɛ mɔgɔ min b'a fɔ u ɲɛna barodaw kɔnɔ ko ni ayiwa baduwaw b'i ko k'i bɛ kɛ fɛn ye tiɲɛ tɛ walahi nkalon don baduwaw ti maa don dala sonyani nafolo la faduwaw ti maa don dala sonyani nafolo la hali ni diɲɛ bɛɛ duwawu don ye sonyani nafolo la i ti don dala abada i ti kɛ foyi ye son kɔ namilaminɛ son ti kɛ foyi ye son kɔ namilaminɛ n bɛna mɔgɔ tan da olu fana na ka diɲɛ ladi n'a ye namilaminɛ o ye minnu ye muso furu ka du jɔ ka bitigiw dayɛlɛ ka tila ka laban k'u mago sa o ye olu ye
mekla ka mogotan da so na kokora kun o mogotan tigilama olu ma bitigi jɔ u ma muso furu u ma ayiwa du jɔ fɛnɛ mais olu ye miliyɔn caman sɔrɔ ka waatɛmɛw caman sɔrɔ k'a dun dulɔsow la u ni sungurubaw ni ɲɔgɔn cɛ ani baruw ni ɲɔgɔn cɛ ani furakisɛ cɛjugu ni ɲɔgɔn cɛ ani dulɔ cɛjugu ni ɲɔgɔn cɛ k'a dun manamanako la k'a ban ani fini ɲumanw ka fini ɲumanw don ka si hôtelibaw la ka dumuni dumanw kɛ ka furu ma den sɔrɔ m'u yɛrɛ sɔrɔ ka tila ka na laban ka kɛ cɛkɔrɔba mago salon ye ka n'u kunna goya namlaminɛ o dɔw tilara ka sa sugu fiyɛ siraw kan ayiwa jirininw kɔrɔ u bɛ kolonifili la sugu taa musow ye muso bɛ kolonifiliw ye dɔrɔmɛ fila fila saba saba o y'a sɔrɔ a kɔrɔla mago sara muso dɛgɛla barika t'a la bilen a tɛ se ka kogo ta bilen a tɛ se ka foli ka maa dan bilen a tɛ se ka maa kile k'i kan cɛ bilen a kɔrɔlen si balen bɛ taa sigi sirakun na ka kɛ kolonifilila ye ka tila ka to o la ka sa ye dɔw sara misiridaw la o cogo la dɔw tilara ka sa sugu fiyɛw la o cogo la n bɛna sontan da olu fana na k'o fana labanko juguman fɔ jama ye u k'a mɛn maa tigilama t'a tɔgɔ ma k'a fɔ namlaminɛ a labanna cogo min na k'a fɔ jama ka o fana mɛn namlaminɛ ladikan don k'a ɲɛsin denmisɛnw ma son denmisɛn minnu bɛ kasobonw kɔnɔ ani son denmisɛn minnu bɛ kɛnɛma k'u ladi n'a ye namlaminɛ ka tila tuguni namlaminɛ son minnu bɛ yen ni son yɛrɛ b'a fɔ olu ma ko son kolosariw y'a dɔn an qualité ye saba ye son qualité ye saba ye a groupe saba don son ye qualité 30 ni qualité 2 ye nka groupe saba don namlaminɛ groupe fɔlɔ n y'o fɔ o ye minnu ye du jɔ ka waribaw sɔrɔ o ye groupe fɔlɔ ye namlaminɛ groupe filanan olu ye wariba sɔrɔ u ma du jɔ u ma muso furu u mago tɛ den na k'a dun n bɛ n ja kɔnɔ k'a ban o ye groupe filanan ye groupe sabanan a bɛ fɔ olu ma ko sonkolosariw depuis olu dɔw donna sonyani na fo ka taa se u mago sali ma u ma deli ka 20,000 jɛ minɛ u tɛgɛ kɔnɔ olu de bɛ yaala ayiwa ka walesew soɲɛ ani ayiwa fɛn kuntanw soɲɛ namlaminɛ sanga ni waatiw bɛɛ o tigilamɔgɔw bɛ kaso la ayiwa u mago salen olu caman dama min kɔrɔla k'u si ban k'u ta tiɲɛ k'u kunna goya ka t'u kɛ labankojugu ye n bɛna mɔgɔ 10 ta o sonkolosariw fana na ka diɲɛ ladi ni olu ye namlaminɛ yalasa jama k'a dɔn ko kɛcogo si de tɛ sonko in na namlaminɛ k'a dabila kɔ fura o fura bɛ sonyani na k'a dabila fura o fura bɛ sonyani na i kana don a la i kana don a la pewu o ye kelen ye n'i donna a la yanni mago ka sa i ka sɔmi joona k'a dabila ka bɔ a la o dɔrɔn de y'a fura ye namlaminɛ n'o tɛ fura tɛ a la n ko tari ma faamu n bɛna o fana ta k'o kɛ ka jama ladi namlaminɛ don bɛ ka taa a bɛ girin ka jɔ namlaminɛ a kabako nin bɛɛ lajɛlen n bɛna ladilikan sama ka se nin bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna ma yalasa jama nimisi ka wasa a ko la nka bamananw ko n'i ye dɔ fɔ ɲa ye i ka dɔ fɔ ɲa cɛlakaw fana ye namlaminɛ namlaminɛ o y'a jumɛn ye de son kɔkɔrɔ donbaa ka ca diɲɛ na bi dɛ son kɔkɔrɔ donbaa ka ca bi dɛ son bolofɛnsana ka ca bi dɛ son jatigi ka ca bi dɛ maa caman de bɛ yen bi namlaminɛ dibi la o bɛ son kɔkɔrɔ ma don cogo fasugu bɛɛ la namlaminɛ o tigilamɔgɔw de fana bɛ yen o tuma na fɔ ka ladikan kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin olu fana ma nin ko in na n'o ye son bolofɛnsan ye ni o ye son kɔkɔrɔ ma donni ye ni o ye ka son bisimila i ka so o tari ma faamu namlaminɛ n da bɛna se olu ma kasɛri dɔ kɔnɔ ni nin fana tɛ kelen ye ni alakira mamadu sɔnna a ma namlaminɛ a kabako e m'a ye an bɛ don min na komi bi jamana den camanba de bɛ yen namlaminɛ ne faso mali den camanba bɛ yen jamana wɛrɛw den camanba bɛ yen bi namlaminɛ u tigɛ ka sira faamaw ɲɛ bilen u tigɛ ka sira sariya ɲɛ bilen denmisɛn caman de bɛ yen denmisɛnw yɛrɛ dama tɛ maa caman de bɛ yen minnu tɛ sira faamaw ɲɛ tuguni namlaminɛ u tɛ sira polisiw ɲɛ u tɛ sira gendarmew ɲɛ u tɛ sira justice mɔgɔw ɲɛ u tɛ sira kasobo fana ɲɛ o tigilama camanba de bɛ diɲɛ kɔnɔ bi namlaminɛ n'i dun y'a mɛn ko jamana n ko jamana jɔkun ye nin yɔrɔ damadɔ ye ko de ye jamana bi jɔ o yɔrɔ damadɔ de kosɔn namlaminɛ parce que jamana bi sira o yɔrɔ damadɔ de ɲɛ a gendarmew bɛ yen polisiw bɛ yen ayiwa kasobo bɛ yen justice bɛ yen n'i ye kojugu kɛ polisiw b'i minɛ maa caman bi siran ka kojugu kɛ parce que polisiw bɛ yen n'i ye kojugu kɛ gendarmew b'i minɛ maa caman bi siran ka kojugu kɛ parce que gendarmew bɛ yen n'i ye kojugu kɛ justice b'i minɛ k'i don kaso la maa caman bi siran ko justice bɛ yen maa caman bi siran ko ni i minɛ b'i don kaso la caman bɛ siran o la don bɛ ka taa a bɛ na nka ni a nana kɛ k'a fɔ ko jamanadenw tɛ siran o yɔrɔ ninnu ɲɛ cogo si la bilen don k'u tɛ sira polisiw ɲɛ u tɛ sira gendarmew ɲɛ u tɛ sira justicew ɲɛ u tɛ sira kasobo ɲɛ u tɛ faamaw bonya o mago tɛ faama na u ka sira t'a la o tigilama camanba de bɛ diɲɛ kɔnɔ bi minnu ka sira foyi tɛ faama kana tigilamaw la u tɛ polisi bonya u tɛ gendarme bonya u tɛ justice bonya u mago tɛ kasobo na parce que u tɛ sira ɲɛ namlaminɛ kun jumɛn b'a to o bɛ kan ka kɛ de namlaminɛ n ko kun de bɛ o fana na de
kun jɔn de bɛ o la kun min b'a to ni jamanadenw tigɛ ka sira sariya ɲɛ ni jamanadenw tigɛ ka sariya labato n ko kun de bɛ yen o kun jɔn de bɛ yen o tigɛ ka kɛ gansan o kun de b'a la namila dɛ n'o tɛ maa ye wa n ko assemblée kɔnɔ n ko jamana faamabaw bɛ tile assemblée la sanga ni waati bɛɛ ayiwa réunion na ka ladilikan sama k'a ɲɛsin jamanadenw ma jamana faamabaw jamana minisiribaw jamana patronbaw jamana kodilalabaw bɛ tile assemblée la sanga ni waati bɛɛ ko ka jamana dilan k'a ɲɛ ko ka labɛn sama k'a se jamana kɔnɔ ko ka jamanadenw lafiya ko soɲɛni jugu min bɛ jamana kɔnɔ ko k'a dabila binkani jugu min bɛ yen ko k'a dabila maafa jugu min bɛ yen ko k'a dabila bɔsi digila kisɛ bilen min bɛ yen ko k'a dabila tarafiriki danfan ka waledenw soɲɛ ka t'u seere ko o min ɲɔ ɲɛlen don jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ bi ko k'o dabila n ko faamaw bɛ tilen k'o fɔ assemblée kɔnɔ sanga ni waati bɛɛ ka tila ka jɛkulu sigi jamanaw kɔnɔ fan bɛɛ fɛ jɛkulu minnu bɛ jamanaw kɔlɔsi jɛkulu minnu bɛ hakili to jamana la yalasa lafiya bɛ sɔrɔ jamana kɔnɔ cogo min na o jɛkulu caman sigilen bɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ o lamɛn nka o n'a ta bɛɛ lajɛlen dantɛmɛ wale bɛ ka kolokolo jamanaw kɔnɔ su ni tile soɲɛni juguba bɛ ka produit sanga ni waati bɛɛ mɔgɔ faga juguba bɛ sen na dɔrɔgu jugu feereli bɛ sen na détournement cɛjugu bɛ sen na n'an lamɛn o bɛ ka kɛ sanga ni waati bɛɛ kun dɔ de b'a o la koyi n ko kun de bɛ o la n'an lamɛn n'i y'a ye o bɛ ka kɛ n ko kun de b'a la parce que a kɛbaaw tɛ siran faamaw ɲɛ o tɛ siran u ɲɛ ka da yɔrɔ min kan anw bandikɔrɔbaw de bɛ o dɔn n'an lamɛn ne bɛ nin de fɔ kuma o kuma n ko n'i bɛ jamana gindow nɔfɛ i bɛ se anw senkɔrɔbaw ma anw minnu ye senkɔrɔbaw ye an ye jamanaw kɛ a ka ca an ye kasow da a ka ca n'an lamɛn an bi don kaso la ni faamaw bɛ ɲɔgɔn la sanga ni waati bɛɛ u b'an minɛ kungo dɔw la u b'an don kaso la kuma dɔw la u b'an bila kuma dɔw la an bɛ boli dɔw la kuma dɔw la an bɛ dɔw da k'a ban an de bɛ jamana gindojugu dɔn anw senkɔrɔbaw wa son si tɛ yen min ye san 20 sɔrɔ sonyɛni na ko gindojugu min b'a to ni jamanadenw tɛ siran faamaw ɲɛ ko i tɛ o dɔn o senkɔrɔba si tɛ yen senkɔrɔba bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ kun min b'a to jamanadenw tɛ ka siran faamaw ɲɛ ko a kun de ye nin ye senkɔrɔba bɛɛ b'a dɔn n'an lamɛn a kabako don bɛ ka taa a bɛ girin ka jɔ nka n'an lamɛn anw ye tiɲɛnikɛlaw ye yalasa anw ka kumakan ka minɛ maa fɛ a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ n'an lamɛn ka d'a kan gouvernement yɛrɛ tigɛlen don anw na awa jamanadenw tigɛlen don anw na anw ye tiɲɛnikɛlaw de ye anw ye sonw de ye anw ye binkannikɛlaw de ye anw ye kojugukɛlaw de ye ɔ tuma ni tiɲɛnikɛla ko a bɛ tiɲɛ fɔ jamana kɔnɔ a ka gɛlɛn ni o kumakan bɛ minɛ kosɛbɛ n ko tari m'a faamu n'an lamɛn parce que mɔgɔw b'a dɔn cɛ c'est pas la peine ça c'est des gens de kɔbɔ ye ni ye tiɲɛnikɛlaw de ye u da ka ca u bɛ se kuma yɛlɛmɛ la u bɛ kuma dɔn kojugu cɛ an ka tɛmɛ n'an ka ko ye faut pas lui écouter n'an lamɛn k'a sɔrɔ o tɛ a bɛɛ tɛ nkalon ye a bɛɛ tɛ nkalon ye ne filɛ ka nin yɔrɔ min fɔ ta wulibali don dɛ n'i y'a ye jamana faamabaw cɛsirilen don sanga ni waati bɛɛ ka jamana dilan ka ɲɛ a dun tigɛ ka ɲɛ halisa kun min b'a to o bɛ ka kɛ dɛ o kun jɔnjɔn de bɛ yen anw senkɔrɔbaw b'o dɔn n'an lamɛn don bɛ ka taa a bɛ girin ka jɔ bari jamanaden caman de bɛ yen minnu tigɛ ka siran faamaw ɲɛ ni jamana dun tɛ se ka sigi ni faamaw tɛ n'i y'a mɛn jamana yɛrɛ kanan tigilamaw de ko don ɔ n'a fɔra ko jamanadenw tɛ siran kanan tigilamaw ɲɛ ko jamana ka dilan a bɛ dilan cogo di a tɛ se ka dilan o n'an lamɛn a bɛ mɛn ka ɲɔgɔn kɔ kuma fɔ a ɲɛ ka gɛlɛn dɛ ɔ nka kun min b'a to o bɛ ka kɛ o kun jɔnjɔn bɛ yen o mali faamaw yɛrɛ t'o dɔn farafinna faamaw yɛrɛ t'o dɔn jamanadenw t'o dɔn olu t'o kalama jamana ɲɛmaabaw t'o kalama n'an lamɛn k'a fɔ ni kun de bɛ ka n ka jamanaw sama ka segin kɔ ni kun de bɛ ka to ni sen bɛ ka dan ka ko bɛɛ lajɛlen kan a kun de ye nin ye jamana ɲɛmaabaw t'o dɔn don bɛ ka taa a bɛ girin ka jɔ n'an lamɛn ɔ nka anw senkɔrɔbaw b'o gindo cɛjugu in dɔn min bɛ ka produit jamana ni ɲɔgɔn cɛ anw bɛ o dɔn nka anw ka kuma bɛɛ komi miɲɛtɔ ka kuma de sogo tilayɔrɔ n'an lamɛn miɲɛtɔ ka kuma tɛ minɛ sogo tilayɔrɔ la ka d'a kan ni u ye misi bɔ k'a bin sisan u k'a kan tigɛ k'a sogo sara da jama jɔn bɛ sogo sara kunna sogo tilala bɛ sogo kan k'a tila miɲɛtɔ min bɛ jama cɛla dɛ ale de bɛ sogo cɛjugu dɔn ale de b'a fɔ sogo tilala ma a cɛ i tɛ dɔ fara nin kan nin bɛɛ ye kolo ye dɛ e ɲɛ tɛ nin na nin bɛɛ ye yirigiyɔrɔ ye cɛ nin ye furu ye dɛ wa nin bɛɛ ye fasa de ye miɲɛtɔ de b'o fɔ nka u b'a ka kuma tan ka yɛrɛkɛ o yɔrɔ la ko cɛ ko taa ka bɔ yen to an ka dɛmɛ dɛ nin da ye miɲɛ kuma de ye ɔ nka ni e ka sogo sara cɛta bɛnna miɲɛtɔ ka kuma fɔlen ma e bɛ sin k'a dɔn o yɔrɔnin bɛɛ ko ja miɲɛtɔ ma nkalon tigɛ han miɲɛtɔ ye tiɲɛ fɔ tiɲɛ na ne ka sogo in man ɲi dɛ ne tɛ nin bɛɛ ye kolo ye ne tɛ nin bɛɛ ye nugubaju ye ne tɛ nin bɛɛ ye furu ye ne yɛrɛ ka sogow si man ɲi a bɛɛ kɛra yirigiyɔrɔ ye i bɛ o dɔn o yɔrɔ la de o tuma anw ka kumakan a bɛ o cogo de la gouvernement bolo ani jamanadenw bolo parce que anw ye tiɲɛnikɛlaw ye an ka kumakan minɛ man di dɛ n'an lamɛn o tuma halisa ala ni kira ka sababu ɲuman k'an ye ala ni kira ka sababu ɲuman k'an ye
don bɛ ka taa a bɛ girin ka jɔ n'o tɛ gindo cɛjugu min ni kɛ bɛ ka fɔ tan o bɛ yen dɛ namilaminɛ o tɛ Mali kelen kɔnɔ dɛ o bɛɛ fa bɛɛ fɛ namilaminɛ ne ye jamana o jamana yaala nin bɛɛ la namilaminɛ nka n faso ta de ka ca kosɛbɛ o tari ma faamu ni jamana patron baw bɔra kalama don o don namilaminɛ u bɛ fu sira a bɛɛ lajɛlen dan na ni Ala ni kira sɔnna don bɛ ka taa a bɛ girin ka jɔ n bɛ nin fɔ fɔlɔ ayiwa k'a don kasɛti kɔnɔ walasa jama k'a mɛn an ka sɔrɔ ka tɛmɛ ni don tɔ ye namilaminɛ o tari ma faamu namilaminɛ nka n tɛna o gindo in fɔ kasɛti den ta in kɔnɔ dɛ n t'o fɔ don bɛ ka taa a bɛ girin ka jɔ namilaminɛ a kabako namilaminɛ kabako don bɛ ka taa a bɛ girin ka jɔ Mamu Fa n ka foli b'i ye technicien ayiwa e min ye ayiwa radio Sedo directeur ka technicien ye Mamu Fa n ka foli b'i ye i ye denmisɛnnin ye Ala ka barika don i la Ala ka sini kɛnɛya di i ni an ma namilaminɛ an bɛ tɛmɛ ni pénitentiaire regretté deuxième cassette kɔnɔna kuma tɔ an bɛ tɛmɛ ni o tɔ ye tuma min na ne Gawusu Kulubali ni n kɛra so cɛjugu ye namilaminɛ a kabako an ye gindan daminɛ namilaminɛ don dɔ la anw nana wuli su fɛ n ko an bɛ taa an ka galaw la an bɛ taa an ka yaala la n'i y'a mɛn ko galaw sufɛ son de ko don sufɛ son de bɛ wele ko galaw songan na galaw ye songan de ye maa min bɛ sonyani kɛ sufɛ e de bɛ wele so fɛ ko karisa ye galaw ye namilaminɛ don bɛ ka taa a bɛ girin ka jɔ galaw ye sufɛ son de ko ye tuma min na ni anw nana ka na wuli an bɛna taa an ka galaw la ayiwa dugu kɔnɔna la ne ni n terikɛw ni o ye n tɔɲɔgɔn ye ne ni Uruze ani maa wɛrɛw an bɛ an ka gindan na o don kama polisiw fana bɛ arafuru la namilaminɛ polisiw an nana kana bɔ carré dɔ kɔnɔ an ye polisiw an y'u ɲɔgɔn kunbɛn carré kɔnɔ olu bɛ arafuru de la o don olu y'an natɔ ye kabini yɔrɔ jan u sɔmina anw fɛ k'a dɔn anw bɛ sɔrɔ tiɲɛnikɛlaw ye ka d'a ka fini min bɛ an kana ani an bɛ ka taama ni taama cogo min ye nin bɛ ayiwa tiɲɛnikɛlaw taama cogo yɛrɛ de kofɔ polisiw fana y'u labɛn ka an makɔnɔ an nana kana don u cɛra kuma min u sɔrɔla k'a lajɛ k'u bɛ an minɛ o yɔrɔ la namilaminɛ tuma min na n'o kɛ n bɛ anw fana ma sɔn minɛli ma a kabako an ko an m'an yɛrɛ ɲini o yɔrɔnin bɛɛ polisi ye marifa bɔ ka mugu ci u b'a fɛ k'an bagabaga yalasa ka se ka an lajɔ ka an minɛ u bɛna an ɲininka pièce d'identité ko la o don kama an kamankɔrɔ cɛ naani marifa b'an bɛɛ kun anw fana y'an bolo don an kun k'an ka pisiliw sama ka bɔ namilaminɛ an ni polisiw a ma diya ye dɛ an ye ɲɔgɔn kurutu ye kosɛbɛ don bɛ ka taa a bɛ na a yɔrɔ kisɛ kamina ye kosɛbɛ nka a ma ɲɛ min kɔ u ye anw mɔgɔ naani bɛɛ minɛ ka d'a kan olu ye force de l'ordre ye olu ka ca ka tɛmɛ anw ka namilaminɛ faamaw don i y'a dɔn mɔgɔ i ma kɛ cogo cogo n'i y'i kɔgɔ da fanga kɔgɔ la i tɛ s'a la dɛ don bɛ ka taa a bɛ na u ye anw minɛ o la namilaminɛ ka taa n'an ye kaso la k'a fɔ an ye ko an minɛna u ka jamana kɔnɔ binkani de la olu ka jamana y'a jira k'a fɔ ko binkani ka dabila u fɛ yen donc olu y'an minɛ ka da o kan u b'an don kaso la an minɛkun kɛra nin ye n ko tari ma faamu namilaminɛ u y'an minɛ k'an don kaso la ka ne ni n tɔɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen u y'an jugé san 15 kaso la namilaminɛ an jugé san 15 o ma tɛmɛ dɔgɔkun damadɔ kan u ye an ta ka taa n'an ye ayiwa Buwakɛ camp pénal don bɛ ka taa a bɛ girin ka jɔ namilaminɛ an ni polisiw cira ɲɔgɔn na dugu min kɔnɔ o ye Abidjan dugu kɔnɔna de ye namilaminɛ an ni Abidjan polisiw de cira ɲɔgɔn na ni olu de y'an minɛ ka tila k'an don kaso la Abidjan namilaminɛ ka sɔrɔ k'an jugé san 15 k'an ta ka taa n'an ye Buwakɛ camp pénal Buwakɛ camp pénal ale ye kasobon belebele don dɔ la namilaminɛ Buwakɛ camp pénal o don kama chambre 40 ani chambre 2 de bɛ yen a chambre 40 ni chambre 2 chambre 1 o ye selili ye ni a bɛ f'o ma ko métar a chambre 40 ni 1 tɔ mɔgɔ bɛ si o de kɔnɔ namilaminɛ bulɔku belebele 6 de bɛ a kuru kɔnɔ n ko tari ma faamu bulɔku dɔ bɛ yen a bɛ f'o ma ko bulɔku 1 o ye chambre 6 ye bulɔku dɔ yɛrɛ bɛ yen a bɛ f'o ma ko bulɔku 2 o ye chambre 6 ye bulɔku dɔ yɛrɛ bɛ yen a bɛ f'o ma ko bulɔku 3 o ye chambre 6 ye bulɔku dɔ bɛ yen a bɛ f'o ma ko bulɔku 4 o ye chambre 8 ye bulɔku dɔ bɛ yen a bɛ f'o ma ko bulɔku 5 o ye chambre 8 ye bulɔku dɔ bɛ yen a bɛ f'o ma ko bulɔku 6 o ye chambre 6 ye o kuma selili mana bɔ a la a bɛ bɛn chambre 40 ani chambre 1 ma o ye Buwakɛ camp pénal ye namilaminɛ dɔgɔtɔrɔso b'a kuru kɔnɔ ayiwa cousine 2 bɛ yen cousine 1 a bɛ f'o ma ko cousine Asimini ye fonctionnaire ka cousine de ye o ye cousine 1 bɛ yen o ye cousine collectif ye bandu ni ayiwa diɲɛ bɛɛ mɔgɔw ta niyɔrɔ cousine ye o ye don bɛ ka taa
a bɛ na n'an lamɛn nka nin samuru bi naani ani samuru kelen kɔnɔna ka sɔrɔ mɔgɔ min bɛ don a samuru kelen kɔnɔ a samuru kelen bɛ mɔgɔ 160 de ta a samuru kelen ka d'a kan sanfɛ ani duguma don dɔ b'i da duguma dɔ b'i da sanfɛ ni an ko ma yen nɔ sonkan na ko en haut en bas n'an lamɛn mɔgɔ 80 bɛ da duguma 80 bɛ da sanfɛ Buakɛ kan bɛngali bɛɛ ten kasobo min don a ka bon jama ka ca n'an lamɛn mɔgɔninfin fasugu bɛɛ de bɛ yen n'an lamɛn an bɛ taa ye don min o don y'a sɔrɔ mɔgɔ 2000 ni 500 ani 20 de tun bɛ o don 2520 prisonniers o de tun bɛ Buakɛ kan bɛngali o don n'an lamɛn kabako n'an lamɛn nin kɛra san 1973 an minɛna san 1973 Abidjan nin ye ne yɛrɛ kaso fɔlɔ de sonyɛni kɔnɔ ayiwa n bɛna kaso minnu daminɛ kaso 22 in a daminɛ de filɛ nin ye o daminɛna san 1973 n'an lamɛn don bɛ ka taa a bɛɛ na kasolamɔgɔ 2000 ni 500 ni 20 o de tun bɛ Buakɛ kan bɛngali o don o tuma dumuni min bɛ tobi Buakɛ kan bɛngali kaso la sɔgɔma fɛ don min ni ku bɛ tobi sɔgɔma fɛ bɛɛ ni ɲɛ kelen ku la o bɛ tobi wula fɛ bɛɛ ni ɲɛ kelen o bɛ tobi ni don min da ye baranda ye baranda alogo bɛɛ ni ɲɛ kelen sɔgɔma o bɛ tobi bɛɛ ni ɲɛ kelen wula fɛ o bɛ tobi o ye ayiwa ku ni baranda ye ni don min da ye malo ye malo bɔrɔ 3 sɔgɔma malo bɔrɔ 3 wula fɛ o de bɛ tobi ni don min da ye kabamugu ye kaba bɔrɔ 5 sɔgɔma kaba bɔrɔ 5 wula fɛ o de bɛ tobi Buakɛ kan bɛngali o tuma Buakɛ kan bɛngali dumuni ye nin ye n ko tari ma faamu n'an lamɛn nka o n'a ta bɛɛ lajɛlen ni dumuni ba min bɛ tobi Buakɛ kan bɛngali kaso la ni dumuni nana ka na tila i niyɔrɔ ta mana da i tɛgɛ i bɛ sin ka ɲɛji kunkurunin tɔni daminɛ yɔrɔnin bɛɛ ka da ka i jigila misɛnya kojugu i bɛ sin k'a ye e ka maaya banna koyi ka da ka dumuni ka dɔgɔ fo ka taa dama tɛmɛ n'an lamɛn Buakɛ kan bɛngali ka fari koyi Buakɛ kan bɛngali ka fari nin ye kasobo cɛjuguba ye nin ye kasobo juguba ye don dɔ tɛmɛlen n'an lamɛn a kabako ne Gawusu Kulubali Jango n ka kaso fɔlɔ daminɛna yen de Buakɛ kan bɛngali n'an lamɛn Buakɛ kan bɛngali kaso ka fari ka se hakɛ min na bana cɛjugu bɛ yen bana dɔ bɛ a bɛ fɔ o ma ko gali ni bamananw ko a ma ko fɔrɔ n'o y'i minɛ o bɛ fari bɛɛ lajɛlen kurukuru k'a bɛɛ tan k'a yɛrɛkɛ k'a bɛɛ mago sa i dalen i si dɛbɛ kan n'i ko i bɛ wuli k'i sigi dɛbɛ bɛ nɔrɔ i kɔ la n'an lamɛn o bɛ Buakɛ kan bɛngali nin o don kama nin kasobo cɛjugu in ayiwa bana cɛjugu bɛ yen o ye kelen ye kɔngɔ bɛ o kasobo kɔnɔ fo ka taa dama tɛmɛ n'an lamɛn o Buakɛ kan bɛngali kaso la de ne y'a ye adamaden bɛ baranda fara dun o yɔrɔ la n'an lamɛn baranda namasa ni mɔgɔ se bɛ minnu ye minnu somɔgɔ bɛ n'u lajɛ o mana na baranda d'u ma n'i y'i ka baranda dun k'a fara fili kɔngɔtɔ dɔ bɛ n'i ka baranda fara ta k'a bɛɛ ɲini k'a ban pewu n'i y'i ka ku siɲɛ k'a ku fara bɔ a la kɔngɔtɔ dɔ bɛ n'i ka ku fara bɛɛ lajɛlen cɛ k'a bɛɛ ɲini n'an lamɛn ni muso taara ka taa dumuni d'i ma minnu ye musotigiw ye ni u somɔgɔw bɛ taa dumuni di u ma n'i y'i ka dumuni kɛ i bɛ sogo min ɲimi n'i y'a kolo fili ka sɔrɔ mɔgɔ kɔngɔtɔ dɔ bɛna sogo kolo ta k'a ɲimi n'a ma se k'a a ɲimi ma se k'a kari a bɛ taa da kabakuru kan k'a ci k'a misɛnya k'a don a da kɔnɔ k'a ɲimi k'a ban wale kolo ɲimilen fililen ka sɔrɔ mɔgɔ dɔ bɛ t'o ta k'o ɲimi n'an lamɛn Buakɛ kan bɛngali n y'a ye yen de ala ni kɔngɔ juguya kojugu wagabɔ 2 bɛ sigi ka kɛlɛ kɛ o kaso de la u bɛ sigi ka kɛlɛ kɛ tellement que kɔngɔ digilen d'u la i tɛ se ka wuli ka jɔ n'i wulila ka jɔ i bɛ ɲɛnamini ka ben nin bɛɛ lajɛlen na u bɛ tila ka kɛlɛ tuguni u sigilen bɛ kɛlɛ u bɛ to ka ɲɔgɔn ba nɛnɛ u sigilen e ye nin kɛnɛ la n b'i ba dun da sisan n'i ye nin kɛ n na n b'i ba bɔ da sisan u bɛ to ka ɲɔgɔn tan ni u sen ye i tɛ se ka wuli ka jɔ n'i wulila ka jɔ bɛɛ i bɛ ɲɛnamini ka ben ni o ye Buakɛ kan bɛngali kɔngɔ y'a sababu ye o Buakɛ kan bɛngali kelen na n y'a ye yen fana ka sɔrɔ mɔgɔ dɔ y'a ka kini dun fonctionnaire dɔ ale y'a ka kini dun k'i fa kini ma ko a kɔnɔ a taara kini fɔɔnɔ ka sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ taara ka taa kini jɛ a kɔfɛ ka kini ko k'a jɛ a bɛna dun de ala ni kɔngɔ y'a sababu ye a tɔɲɔgɔnkɛ taara k'a ka kini dɔ d'a ma ko ale t'a di ka d'a kan ale y'a cɛ a ta kama wa ale tɛ maa sɔn a la tɔɲɔgɔnkɛ ko a ma ni a ma dɔ di ale ma kini la o kuma o b'a bɛɛ bɔ o bɛɛ ka pɛridi a la n'an lamɛn kɔngɔtɔ 2 kɛlɛtɔ filɛ nin ye wali fɔɔnɔ nɔfɛ n'an lamɛn denmisɛnw a y'a tulo ɲɛgɛlɛ dɔ dɛ
a y'a kulo ɲɛgɛlɛ dɔn a ye vie jango ka kasɛti in lamɛn kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnlenya k'a kulo ɲɛgɛlɛn don a fɛ ka tila ka hakili bila wale ɲɛ namlaminɛ n bɛ ka min fɔ kasɛti kɔnɔ denmisɛnw ne bɛ k'aw ladi de dɛ n bɛ k'a ladi de dɛ mɔgɔ fila de kɛlɛlen filɛ nin ye wale fɔɔnɔ nɔfɛ kaso la ala ni kɔngɔ y'a sababu ye mun y'a tigilamɔgɔ s'a ma de soɲɛni soɲɛni de y'u s'a ma n'o tɛ n'i b'i fa ka du kɔnɔ walahi i tɛ taa maa si fɔɔnɔ cɛ k'o dun ye fiyewu namlaminɛ e denmisɛnnin min b'a fɛ ka ban ekɔli la ka kɛ soɲɛ ye dɛ ne kan bɛ e yɛrɛ de ma coyi e min b'a fɛ ka ekɔli dabila ko i bɛ don soɲɛni na ko a fɔra ko soɲɛni ka di ko a fɔra ko wari bɛ sɔrɔ a la maa kunnanko minnu kɛ bɛ k'a fɔ e ye n denkɛ ko n'i donna na ko n'i ye wari sɔrɔ ko n'i sera kɛcogo la k'i bɛ don da la ni e b'a fɛ ka ekɔli dabila ka don soɲɛni na n denkɛ kana don a la dɛ n'i donna nɛ t'i kɛ foyi ye ni maa ta kelen dɛ t'i kɛ foyi ye ni maa si balen dɛ i tɛ foyi sɔrɔ a la ni mago sakisɛbili yɛrɛ tɛ n denkɛ n denkɛ ne kan bɛ e ma e min bɔ n b'a ka dugu kɔnɔ i ba n'i fakɔrɔ burusi kɔnɔ ka na duguba kɔnɔ ka na baaradenya kɛ ka na donita kɛ ko i bɛna tilema baara samiyɛdonda maasi i bɛ segin ka taa aw ka dugu la ka taa i ba ni fa bɔ nɔgɔ la ka tila ka na se duguba kɔnɔ ka o baara dabila ka bɔ o hɔrɔnya baara la ko e b'a fɛ ka don soɲɛni na ka d'a kan e kɛlen bɛ k'i tɔɲɔgɔn ye fini ɲuman na duguba kɔnɔ ko e yɛrɛ b'a fɛ ka kɛ olu si ye ko ka don soɲɛni na n denkɛ walahi i tɛna don a la n'i donna na i tɛ foyi sɔrɔ a kɔnɔ ni si b'a fo k'a ban an bɛ dɔ fɔ a la de namlaminɛ e hɔrɔnden i silamaden namlaminɛ e danbetigiden e banni bani fa ka kumakan mɛnli ma ka bɛn i somɔgɔw ka kumakan mɛnli ma ka don soɲɛni na ka tila ka taa don jamana dɔ kaso jugunin kɔnɔ namlaminɛ kɔngɔ taara ka taa i minɛ k'i tɔɔrɔ namlaminɛ i taara yɛlɛmɛ ka kɛ cɛ dɔ wɛrɛ muso ye e ma dɔ o ye kojugu ye mun de y'i s'a ma soɲɛni de y'i s'a ma o n'o tɛ n'i b'i fa ka du kɔnɔ walahi cɛ wɛrɛ k'i sɔrɔ yen k'i kana ko ale k'a musogonigi da i la o ti kɛ fiyewu wa nin bɛɛ bɛ wagabonya kɔnɔ nin bɛɛ bɛ bandiya kɔnɔ o tuma denmisɛnw aw kana don a la dɛ a ko cɛjugumayɔrɔ ka ca kosɛbɛ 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 nin ye n kɛtɔ ye k'a daminɛ an ma surunya ka se a jugumanw dɔw ma fɔlɔ yɛrɛ nin ye a daminɛ de fɔlɔ n ko tari ma faamu deuxième kasɛti kɔnɔna la ladikan kɛrɛnkɛrɛnnen don k'a ɲɛsin ne faso mali denw ma ani jamana tɔ den bɛɛ lajɛlen namlaminɛ a kabako kasɛti min filɛ nin ni ne bɛ ka enregistrer tan ne yɛrɛ ye gɛlɛya camanba de sɔrɔ kasɛti in na kabini n bɛ Kucala namlaminɛ don bɛ ka taa a bɛ na ne ma gɛlɛya sɔrɔ a la kasobo min na o ye bilan de ye tiɲɛ yɛrɛ la n bɛ bilan wagabon tano n bɛ bila wagabon tano tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ka d'a kan n b'u tano mun na ladikan bɛ n ka don u kun na tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ne Gawusu Kulubali Jango ka ladikan a bɛ n ka don camanba de kun na n m'a fɔ a donna a bɛɛ kun na nka a bɛ n ka don camanba kun na ka d'a kan ne ni olu de bɛ baro kɛ ɲɔgɔn fɛ a ka di caman ye n'u bɔra kaso la u ka segin ka bɔ soɲɛni na ka sira ɲɛnama wɛrɛ ta n ko tari ma faamu o wagabon bɛ bilan kasobon kɔnɔ tiɲɛ yɛrɛ la namlaminɛ nka ne bɔra yɔrɔ min na ka na ne ye Kucala ye ne ba nana kasɛti ko la ye wagabon fɛ u ye ne lagosi ye cogo fasugu bɛɛ la namlaminɛ ka n ba ni fa nani kasɛti ko in na namlaminɛ k'a jira k'a fɔ ne kɛra ɲɛngo de ye ne kɛra hasili de ye ne ye si bɛɛ lajɛlen kɛ soɲɛni na mun kɔrɔlen mago salen sisan ne k'a fɔ ko n bɛ kasɛti bɔ ko ka ladilikan fɔ ayiwa ka ɲɛ jira jama la ko ne ma ɲɛ o kɔ ni ne ko n mago sara ne ko n bɔra soɲɛni na ko ne kan ka taa n da ma ten ko ne m'an ka soɲɛni gindo bɔrɔtɔ ko ne bɛ n ka soɲɛni gindo bɔrɔtɔ k'a jira jama la ka so n k'a ɲɛfɔ jama ye so bɛ soɲɛni kɛ cogo min na k'o ɲɛfɔ jama ye so bɛ soɲɛni kɛ ni minɛn min ye k'o ɲɛfɔ jama ye namlaminɛ ko ne bɛ n k'o min kɛ ayiwa k'o ye hasiliya de ye caman ye o fɔ don bɛ ka taa wagabon na namlaminɛ n m'a fɔ Kucala wagabon bɛɛ y'a fɔ nka camanba de y'a fɔ namlaminɛ dɔw ko ni an bɔra kaso la tuma o tuma ni u ye ne ye u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ yalasa ka n jan ban ka n fa dibi la caman ye o fana fɔ n ko wagabon na don bɛ ka taa a bɛɛ lajɛlen ka jɔ namlaminɛ a kabako
ngani mi mi ganga fone mi ganga ni mi fota u beni neni nu fone kofe de ni lagosi ka mi ganga fo u beni fone kofe de u tega joni jango nyena ka fo nam lamine ngota ima fam u beni lagosi ka fone kofe nere fana ka bandi demisenu mina fonye akoro jango karima china ya fi kota mba fuye ngo aya tui na sebe do abina fonye na parce que tsega fonye na o nam lamine wala tsega fonye na bamana nga kuma do ko sogo mi yoro la beba do ko flinde ubulu ubu dabiri jila ka mi de mi ye o dole do wallahi na faraki be blaga bo kasola bi pi kata joni jago nye koro ki be ne banene ko munane be ngani kache bi bo wallahi ni ka blali papier diri me tiso do ndagata abigiri ngajo bari ni yo fodoro eni ne flambe bi ta Allah hara o do atobi fan flambe ko bobo mbo don nam lamene ngota ima fam me o ben la ko shin kofe kan lakarin kofe ka kam mankutu chen kofe do ndagata abigiri ngajo nam lamene uye kuma chama fone makase bi ko ina ka so bi masi nga ne gawsu kulbandi jango o tane fe bashiye kadaka jere kono imana je ko damine ni ma segen surala ibado ko te ko labandai imana ko damine ni heraye e ma gole ya foi surala auti labafiyo don darata adagiri ngajo non de be kasidi minga ngabo aywa ne tega sun do ko fo alawo ne be ngal ladi kan fo ne ra mi menga bo ne ko yeso ndi ne ko mbora ladi ko jugu mi mba ko ne be ngodi fo ka dimison ladi nam lamine no tane ni masita nyo fa de ni Demagata Adena. Ni kaso tanti nyanye ni kaso tanti nyando wani kaso bana peut-être il faut attendre andi nyanyere. Mobili de yansi nyama okuma ne fadente ne fade o manga dugula zimugo. Demagata Adena. Onga minye sueni kono sambi sabali saba kono. No ye mo sa wole ne bole alla minge ne kombe o de fo parce que o de ne mo sa sueni de ne mo sa ka tansi ni hagela kinshi be sambi woro ani sansaba muso tembulo den tembulo du tembulo tawro tena mo sa men nam lamine sueni de soma okuma ne ta nyini faso de to mo ka saka ke komi ne jango nyona ka so ne be akundo mba ofo ka sedi kono kamme akacha ala fe kulo kuna ni kilingili o mamme ni ala kirasona adaka memmi ga gafo wuli balido ndonye do ati kamifiew ngotari mavam do megata abegiri ngajo nam lamine mamina no kembe amma boate kambeli kasola kasoka jugu kasoka fari ko bana mago saranji gila mesera jele me sandanduru anda do ambi bok majme nam lamine ambe ala bulande bulujuga kabako donala nena na bonga shamuru kono bloku de shamuru sengi wasoro ne be shamuru mena o shamuru sengi ye bloku de nam lamine kaso batigu de be blaye yen jamana ka kaso fidindigu ni kaso batigu te blanya wanga be ka ube kaso fidindigu bla dana ka kaso batigu bla dana bari ni kaso batigu ni kaso fidindigu nyami nyana a otiba fari bina bwa kola ibita soro do juzele ma si kaso do juzele be samwa do juzele be sandanduru awa do bina juzele kaloworo tigi bina sigi donola ko ale ka kaso digile do ala no kera doro mami mba shi kasola wali masamuga ko bishinga ye nin chenjo mene fegola ha nabla bine kuma kabako o takili be to yele to babu selena wa ne ku ka kilibe ka jugu ba min ngulo bo malo be munfo abe wuli ki sogo mulo oro be kifa o de kuso o kisonga anya minyo anga uje mana okono do naga ta abe giri gajo nabla bine akabako mamna no kemme ikado ambe ginda na boate kambele li shu mani kle mani nene na bo bloku de samuru sen kata bloku tura samuru sisi dala aywa sun joroba dobe utoko de ko tenga wedara go di jablu tenga wedara go di jablu ale sun joroba nam lamine nindo kama ale sibe sambi duru ani sanduru odo 1973 odo kama nere sibe sambi sabani sansaba ni demisen de barga benanga kenen nam lamine netra tenga wedra go di jablu krefe barukela nisra akondo ko kinna ngo ho akwa akademiso ma ku ka tesri we tesri anye baroda mine nen nanga do tenga wedra go di jablu bango koro jablu akunna mungo ne ba fiki nyini ga kuma dola ni ma foi fa bunina aku jango ko yimunyi ngo cherla ni ne be soni na ni asasa bai ni adamine 70 ambe 73 la
nam lamine don bɛ ka taa a bɛ na san 3 de dɔɔni n ko mais ne mana wari o wari sɔrɔ hakilina tina ne la ko n ka taa an ka dugu la ka taa n yɛrɛ dudala n'a ye ne b'o wari bɛɛ dun k'a ban wari tɔ mana to 3,000 walima 4,000 sotako bɛ sɔrɔ ka jigin ne kɔnɔ ne b'a fɔ n ko n'i ye wari wɛrɛ sɔrɔ nin kɔ n bɛ taa an ka dugu la ka taa ni somɔgɔw dudala n ko mais ni ne ye wari sɔrɔ ne hakilina bɛ bɔ o kɔ n ko kɔrɔ n ko mun de b'a to o bɛ kɛ de n ko ne ma foyi faamu o la kabako namlamine don bɛ ka taa a bɛɛ girin ka jɔ ne kɛlen ka tɛ n ka wetarago di jaabulu ɲininka nin yɛrɛ na a yɛlɛla a ko nɔgɔ janko ne ko naamu a ko tiɲɛ na hakili ka ɲi dɛ a ko ale bɛ sɔni na a mɛnna fɛn o fɛn ye san 28 ye sisan a b'o bɔ son denmisɛn si ma deli ka ale ɲininka ni ɲɔgɔnna kabaroya la fɔlɔ yalasa ale na kunnafoni jɔnjɔn da a tigi tigɛ janko e n'a mɛ ne ɲininka o la bi janko e tulo ɲɛgɛlen dɔn namlamine mɛ min dɔn min'o f'i ye ne ko n ko kɔrɔ n ko n'i sera k'o kɛ o bɛ diya ne ye dɛ tenga wɛrɛ ko di jaabulu ale bɛna ladikɛ in fɔ ne jango ye sisan a ko ne ma ko jango ne ko ndamu a ko son ti don dala wa son ti don dala a ko soɲini nafolo diya ye min ye b'o dɔn wa soɲini nafolo n'i y'a sɔrɔ ka fini ɲuman san k'o don ka dumuni ɲuman dun ka muso ɲuman tigɛ ka si so ɲuman kɔnɔ o waati kunkurunin yanni i ka minɛ ka don kaso la a ko soɲini nafolo diya dan ye o bɛɛ ye o dɔrɔn ye a ko ja o ja b'a la o dama de don a ko n'o tɛ sini ɲɛsigi o tɛ sɔrɔ soɲini nafolo la k'a fɔ i bɛ sini ɲɛsigi kɛ soɲini nafolo la a ko wari tɛ k'a fɔ ko so bɛ a ka soɲini de kɛ ko ka nafolo sɔrɔ ko ka du jɔ ka muso furu ka den sɔrɔ ka a tile kɛ o la ka taa sa ka nafolo to a muso n'a denw kɔ ayiwa soɲini nafolo ko jango o tɛ k'a bada ko jango e b'i ka yaala kɔnɔ e delila ka bitigi dɔ ye fɔlɔ a fɔra bitigi min ma ko nin ye sonkɔrɔba dɔ ka bitigi ye wa n ko ne m'o ye fɔlɔ ko e delila ka ayiwa village ɲuman jumɛn ye fɔlɔ k'a fɔ ko mɔgɔ y'o jira i la ko ɲɛ bɛ village ɲuman in na i ɲɛ bɛ watiri ɲuman in jɔlen na ni fitinin fa tun ye son de a fa sara ka ni nafolo mugu de to a kɔ a fa tun ye son ye denkɛ in n'a muso n'a ayiwa somɔgɔw bɛ ka ginda o nafolo de la bi sonkɔrɔba dɔ salen kɔfɛ tiɲɛ de ye nin ye k'e delila k'o mɛn fɔlɔ wa n ko ne ma deli k'o mɛn a ko wa jango tiɲɛ tɛ sɔrɔ a la namlaminɛ o tɛ sɔrɔ soɲini nafolo la a ko jango namlaminɛ ko n'i y'a ye ala y'a fɔ soɲini nafolo ma ko a haramulen don a kɔrɔ de ye nin ye bari sini ɲɛsigi tɛ sɔrɔ a la ni sɔrɔ sini ɲɛsigi tun bɛ sɔrɔ a la a tun tɛ fɔ ko a haramulen don a ko ala min ye diɲɛ n'a kɔnɔfɛn da o ala de y'a fɔ ko soɲini ye haramu ye ko ɲuman dɛ a ko o tuma na jango e jɔni kunnanko jumɛn bɛ se ka na sigi diɲɛ na yan k'i bɛ fɔcogo ɲuman dilan o la ko ka dilancogo ɲini soɲini nafolo la ko ka o hakilina cɛjugu fɔ k'a don mɔgɔw kunkolo la ko n'i ye soɲini nafolo sɔrɔ k'i bɛ don dala n'a ye e jɔni kunnanko jumɛn bɛ se k'o fɔ jango o namarakanw don tiɲɛ tɛ don bɛ ka taa a bɛ girin ka jɔ a ko jango ne ko naamu a ko e yɛrɛ k'a jateminɛ mɔgɔ min bɔra u ka dugu la ka taa diɲɛ kɔnɔ ko ale bɛ taa baara de kɛ a taara ka taa bɔgɔ nɔɔni kɛ jamana kɔnɔ pɔndiw kɛn bɛ k'a sɔgɔ bɔgɔ la butelifɛrɛw kɛn bɛ k'a sen tigɛ bɔgɔ la a kɛn bɛ ka o bɛɛ lajɛlen muɲu dɔw bɛ taa kodiwari ka taa tu tigɛ ka kate jukɔrɔla debusayi ni bese ye bese b'u sen tigɛ o b'o furakɛ tukɔnɔ saw bɛ dɔw kin dɔw bɛ sa u ta la dɔw tɛ sa u ta la u bɛ nin bɛɛ lajɛlen muɲu dɔw bɛ wotoroniw boli ka don ni cɛjuguw ta u bɛ nin bɛɛ muɲu dɔw bɛ taa saribɔn de tigɛ ka saribɔn jeni k'o seere u bɛ nin bɛɛ muɲu dɔw bɛ dɔgɔ de ɲini ka wari sɔrɔ a la mɔgɔw n'o ye hɔrɔn ye olu bɛ tile ka baara cɛjugu de kɛ baara gɛlɛnw k'o kɛ ka wɔsi k'o wari sɔrɔ k'o wari ɲini kɛrɛnkɛrɛnlen ɲɛna k'o wari sɔrɔ o wari mugu sɔrɔlen o tigi la m'a fɛ a nisɔndiyalen n kɛ n bɛ ka wari dɔɔni sɔrɔ n bɛna taa n ka dugu la sisan n bɛna taa n somɔgɔw bɔ nɔgɔ la ani ne yɛrɛ o tigi kɛn bɛ k'o wari bila a kun namlaminɛ don bɛ ka taa a bɛ girin ka jɔ o tigi nalen ka na se sugu kɔnɔ e sonkɛ wulila k'i t'i den ka i bolo don tigi pɔsi kɔnɔ k'o wari bɔ k'o bila i kun ko e ka taa don dala n'o nafolo ye jango bɛ se ka kɛ wa n k'o tɛ se ka kɛ a ko walima a tigi y'o wari bila a kun wari mugu bila a kun a bɛna t'u ka dugu la de e maa min ko i ye filomani ye ko i ye azamani ye ko i b'i ka karamɔgɔ de yɔrɔ ɲini i bɛ se k'a tigi don dala n bɛna daga don ka d'i ma ayiwa n bɛna ayiwa biyɛnwari ko k'a d'i ma don bɛ ka taa a bɛ na
e da do tigi na hadilna ceni nengunye ka a tigi ka nafulu ndarake ko biliku ko e bi ko do ka tema tigi ka ko e ka te ka temo tigi ka ko e bi se kuma na ka temo tigi ka ko e ka ta do de la no nafulu jango bi se ka kewa ne ko ngo se ka ako wali ma o tigi yo wari kerengere ka do yama sangura kelena abina tu ka dugula aka konya muso ko dabali siri todo an bina se ka dugula ne atonyo o chemeson ubina ta ginda ndamine anaka mutokura namlamine e songa biti dai onye kungo kono kam mere fadda tina ka yama sankura boshala ka to shiri ko wari bliku ko e ka ta do dala ni onna fule jango bisika kewa ne ko chena o sega ako te belengo wali ma atiya na fule mugu blaku ka tu ka dugula ka ta biti gini ndaile ali bina commerce ke ka jago ke yela sa ka bulu yele me ka hera do so e songa yo biti falenye klefe shudugu klama fe e grindo tara ka to biti dakari ko biti kono menan ka to firi sobulu fen kana oma ko wari mine ko bliku ko e ka ta do dala ni onna fule jango bi se ka do dala ni onna fule chugo ni ko ngo kadele ako wa jango mati do dala ni suni na fule jango mati do dala nai ako jango ere be yala la nam lamine ima dele ka kaso ke folo ni ka so ke ko folo de nga ire nyebe bwa ke kambe le konna la ya ko nyebe wa bongoro chama ngo na kaso la ya ne ko nyebula ako wa be mo ko sale do kaso la ni ya be ke chugo de wushi de bana kuna go yalo tike mai tuguni namlamine ako wajango ni yara kasubungo kasubuna e mana yala kase kasubuna ibita songoro bamba ko sale chama ni soro kasubu mbelati u kuna gwalo gesge bana musu tubulu dendu bulu du tubulu taro tubulu u kuna gwaro mposon tigara namlamine ulu chama made be kasubu ni nyange ngutari mavam ako jango ngo kasubo mbe ko bi adamana service da mo ko bi mite service da ni nyanje chugomena ngo so fana bi mite kasubo ni nyanje tende namlamine okuma so yara bi nyanye nga wala kuma dola o be mite kasubo ni nyanje ni minda ba mako kasola obi soro tiku kasola ni minda se kasola obi soro blanca kasola ni minda blanca kasola obe kuchala kasola ni minde obe siga so kasola ni minde obe boake kambela kasola ni minde obe abija yopo kasola ni minde obe bojo so kasola fo amito ka nyanyi ni kaka subu ngono jina ni ko karsa do karsa chabe ma ko kabala boy karsa do chabe sika so kabala karsa do chabe siku kabala karsa re ni famana ma chabe abe kambe na kabala namla mene o yesu ndabulo de o kuma namla mene ako jango jombi sika to o ko fasula ka klaka do dela ni maminu ndabulo sangani watu be de be miti ka subu ni nyanje do mega ta abena ni ta kaso do le be kaso do la bi do dela o la chudi ne ko ngo sika do dela ako jango ko sunyini tabulo de ni ako herashita sunyini kono ni kaso jugu date herashita sunyini kono ni mago sate sunyini hera ire bela gele danye ika kaso chaman dan namlamine o ya hera de wali mo ki kunji yorodola akuma beka dabla wali mo ki kandiga yorodola i mago ka sai wali mo ki jene gwanza yorodola i mago ka sai wali me ka koroki mago saki fago ki tachien ki ke jonga maye ibita yala chapolo sola ki to ikli to ke sugutu linyimila fado vedlo to mila namlamine ibi labawo labango jugu fashugu de la ako tono be shwenila o yini labango jugu anundi ako no tatono tala ne kwa ma ngo korongo chiana ni ndetono nyimanyanda ako wajango ni mashweni dable bikete jango ako chewo che ne mabo shweni na namlamine ibi wele ko labango jugu de afoko ne tenga wezara budi jabulu de ofie do nakata abegiringa jo namlamine akabaku ako jango ngo kaso bombe ko mi lahara be chigo minade lahara ta masire de kaso yo ni mami yenyu mange jena ya ni sira lahare ba to no soroy guta imavam do nakata abegiringa jo okmana kaso bombo chugula ni kara ko nyumangela e kenema de to kenema ke ni kara ko ju kela e ibina kaso lawo no tango mo bi klenga te me kaso bo de la shuni kle nazalo bi te me kaso bo de la shuni kle o namla mine kana anti la mamad liga mate me to shimine folo ka do kaso la ni kaso la dro ni ya ko sega sega ko sebe ibita soro hal na kara misika razarati o bi soro inno na ha do me ta abena okuma elisa ala ka soro mangani elisa ala ka soro mangani tenga wezara go di jabulu ay nil la dinin juge na boake kambenali sa 1973 kasoro jusile me sandanduru ngutari mafam so yene ya sababu ne wila ka boso njogoro be ngoro minge ne taranga shamuru kono bloku de shamuru 5 odo sigari de ko wari ko esperandi ne taraka tanga esperandi pagi daile ka dengele mboko tashuma do la folo
ka tiri dama dɔ ta o la ka sɔrɔ ka n da ka n ja ka n gɛlɛn so yɛlɛ ne tɔɲɔgɔn y'i kanu ma ko janko k'i dun ɲɛ bilenlen bɛ kosɛbɛ ko kumana ko mun de kɛra ne ko n ko tɛnka wɛrɛko de kɛn bɛ ka i siɲɛ kari ne la bi kosɛbɛ ko cogo di n ko ne de taara baro la tɛnka wɛrɛko di jabulu fɛ tɛnka de taara ko ale bɛ ne ladi ko ne ka bɔ sɔni na ko sɔni man ɲi ko sɔni tɛ ko ɲuman ye ko ne ma fara la ko ne bɛna kɛ laban kojugu ye ka bɔ n'o manamanakan caman ye n ko k'o fɔ ne ye n ko yanni ale k'o fɔ ne ye kun jumɛn na ale b'a dɔn k'a fɔ sɔni tɛ ko ɲuman ye mun na ale ma bɔ a la yanni k'a mago ka sa de ale yɛrɛ kɔrɔlen mago salen si b'ale ta cɛnlen kunnagoyalen a bi sɔrɔ ka n'i sigi k'ale bɛ maa ladi n ko nin tɛ manamanakan dan ye n ko komi cɛkɔrɔba don o de kosɔn ne min y'a ye k'a to yen n ko n'o tɛ ne tun bɛ yɛlɛ a la kosɛbɛ bi a bɛ bɔ a kalama ka yɛlɛ a la o ye sonkan de ye so de ko ka yɛlɛ a la n'i y'a mɛn ko ka yɛlɛ a la o ye sonkan de ye an bɛna karisa bugɔ sonkan na bugɔli yɛlɛli kɔrɔ de ye ko bugɔli an ka karisa bugɔ o kɔrɔ de ye sonkan na ko an ka yɛlɛ a la don bɛ ka taa a bɛ girin ka jɔ ne tɔɲɔgɔn ko ne ma a ko janko ko jabulu kunkolo tiɲɛna koyi ko tɛnka wɛrɛko di jabulu k'a kunkolo de tiɲɛna ko mana depo naani de b'a kun o ma jugé fɔlɔ n ko ta i ma faamu wa jugé bɛ san 20 fana o de kɛ bɛ k'a kunkolo tiɲɛ k'i kana tɛnka ka kuma jate n'an laminɛ ne ni n tɔɲɔgɔn ye cɛkɔrɔba in ka ladilikan ɲuman tan k'a yɛrɛkɛ ni kumakan min ye o don Buwakɛ kan bɛnale o de filɛ nin ye tɛnka wɛrɛko ye ne ladi o don ko n ka bɔ sonyani na o ye ne ladi ko 2 ye sonyani kɔnɔna na ne yɛrɛ tɔɲɔgɔnkɛ Baba Konate o ye ne ladi fɔlɔ yanni n ka taa yɔrɔ jan ne ni Oroger ka sufɛ sonyani don n ka 200 sɔrɔ don ne yɛrɛ tɔɲɔgɔnkɛ ye n ladi o don ne m'o ka ladikan mɛn tɛnka wɛrɛko kɛra 2nan ye ka n ladi kasobon kɔnɔ so cɛkɔrɔba don n'an laminɛ o de ye ne ka ale ka ladikan in mɛn k'a dɔn nin cɛkɔrɔba in bɛ ka min fɔ nin ye tiɲɛ ye ka d'a kan nin ka kɔrɔ ne ye sonyani na nin ye min ye sonyani na ne m'o ye nin ye min kɛ sonyani na ne ma o kɛ nin sera jamana min kɔnɔ ne ma se yen ba nin bɛ sonyani kɔnɔ ko ɲɛdɔn ka tɛmɛ ne kan donc nin bɛ ka min fɔ a la tiɲɛ bɛ sɔrɔ nin ye dɛ nin ye wulibali ye ne yɛrɛ ɲɛ bɛ sonkɔrɔba caman na kasobon kɔnɔ a bɛɛ mago salen don donc cɛkɔrɔba in ka kuma ye tiɲɛ ye o tuma i jɔ ne ka bɔ a la joona yanni n yɛrɛ mago ka sa ne Gawusu Kulubali di Janko ne kun kan ka o de miiri o don n ko ta i ma faamu nka o don y'a sɔrɔ sitanɛ kɛlen bɛ k'i bolo biri ne dusukun na kosɛbɛ sonyani ka di ne o don fo ka taa dama tɛmɛ o don kama ne yɛrɛ fɛ baara si tɛ diɲɛ na min ka di ka tɛmɛ sonyani kan ni ayiwa o don kama ne yɛrɛ fɛ sonyani de ka di diɲɛ baara bɛɛ ye ka d'a kan n delila ka maa bugɔ sonyani ko la o Abijan kelen na ye k'a tigi bugɔ k'a ten bɛrɛn k'a tigi bugɔ k'a ɲinkari sonyani lakari y'a sababu ye o tigilamaa tun bɛ n ka so de lagosi ko sonyani man ɲi awa sonyani donna tan awa sonyani bɔra tan o don dun kama sonyani ka di ne ye kojugu ne t'a fɛ maa ka so lagosi ne t'a fɛ maa ka so kɔrɔfɔ ne ye n da don u ka baro la yalasa n bɛ cɛ in sɔrɔ k'a bugɔ cogo min na wa n y'a sɔrɔ fana k'a bugɔ k'a jogi o don ne Gawusu Kulubali di Janko ne ye o fana kɛ sonyani kɔnɔna la cɛkɔrɔba in ka ladikan ni n tɔɲɔgɔn tilara ka cɛkɔrɔba in lagosi ladikan ɲuman fɔlen kɔ ne ma sɔn ka ladikan in mɛn n'an laminɛ jaa tɛnka wɛrɛko ye min fɔ walahi n dɔn ɲɛ don a ti kami don bɛ ka taa a bɛ na ne yɛrɛ bɛna da o la k'a fɔ o kuma ye tiɲɛ ye tuma min n'an laminɛ o bɛnna san l'an 2002 ma Kucala kasobonba kɔnɔ ne yɛrɛ kɛlen ka san 62 sɔrɔ o waati n mago salen n gɛrɛsɛgɛ donnen n galama la ne nana sɔrɔ tiɲɛ na ladikan minnu fɔra ne ye wulibali don dɛ ka d'a kan ne yɛrɛ nafolo min sɔrɔ sonyani na k'a dun k'a ban n ma don da la o ka ca n'an laminɛ don bɛ ka taa a bɛ girin ka jɔ ne yɛrɛ anw groupe mɔgɔ 10 delila ka sonyani dɔ kɛ siɲɛ kelen an ye 120 millions de sɔrɔ a sonyani kelen la an mɔgɔ 10 120 millions de francs an ye o sɔrɔ an cɛ tan mɛrɛfa b'an bɛɛ bolo ni o ye pistolet an dara ka taa yɔrɔ dɔ gindan ka 120 millions sɔrɔ yen mais o don wari ta yɔrɔ la an ni fɛntigiw ye mugu ci ɲɔgɔn na ye kosɛbɛ so 2 sara anw yɛrɛw la o kɛnɛ kan o don anw tɔɲɔgɔn mɔgɔ 2 sara o kɛnɛ kan Adama Soloka o sara o don Mumuni Kulubali o sara o don n'an laminɛ o tuma an maa 8 tilara ni wari ye an ni wari taara n'o ye 120 millions ye don bɛ ka taa a bɛ girin ka jɔ an dalen ni 120 millions ye min kɛ n'an laminɛ anw ka sonkuntigi n'an laminɛ n'o ye Baba Konate ye o don kama Baba Konate numéro 2 n'an laminɛ min ye ne ladi o ye numéro 1 ye n bɛ kan ka min fɔ o ye numéro 2 ye parce que o ye son ye ale de kun y'an ka sonkuntigi ye o don ne tari ma faamu ale sɔrɔla ka taa an taatɔ sonyani kɛyɔrɔ la a ye wari min bɔ a kun k'o kɛ an transport a bɛ an ka dumuni sɔngɔ n'an laminɛ a y'o wariw tigɛ ka bɔ a la o bɛnna 80,000
ani washigi ani kɛmɛ wɔɔrɔ a y'o tigɛ ka bɔ a la nam lamine wari tɔ a y'o tila an maa sigi ni ɲɔgɔn cɛ an kelen kelen n'a bɛɛ 14 millions 944 mille de sɔrɔ 14 millions 944 mille an ye o sɔrɔ sakɛn de nu million 14 ani waa kɛmɛ ni waa 80 ani waa 8 ni kɛmɛ 8 an mɔgɔ 8 kelen kelen n'a bɛɛ ye o de sɔrɔ patron ni yɔrɔ tigɛlen kɔ ka bɔ a la don dɔ la taa a bɛ girin ka jɔ n'an lamɛnɛ ne y'o wari sɔrɔ min kɛ ne ye dakisi ni watiri occasion sa o la waa kɛmɛ ni 80 n'an lamɛnɛ o y'a sɔrɔ o dakisi ni watiri bɛ sanga na o waatiw ne y'o sa o la occasion waa kɛmɛ ani waa 80 du jɔlen ka du simanso jɔ ka toli d'a kan o du kuturu ne y'o du kuturu san o don 3 millions 200 mille ka do kɔnɔ ka tila ka bitiginin dayɛlɛ n'an lamɛnɛ don bɛ ka taa a bɛ na i m'a faamu wa ka 5 millions don marchandise la k'o kɛ bitigi kɔnɔ n ka patron ka tila ka n dɛmɛ ka 3 millions marchandise ta bitigitigi dɔ fɛ k'o fara a kan ça fait 8 millions minɛn de bɛ ne jango ka bitigi kɔnɔ o don n bɛ n yɛrɛ halala du kɔnɔ fana n'o ye 3 millions 200 mille don bɛ ka taa a bɛ na n yɛrɛ tɔgɔ la waatigi bɛ n bolo fɛnɛ ni muso bɛ ɲɔgɔn fɛ an ye gindan daminɛ sa dugu kɔnɔ o don an bɛ wale wari kan k'a dun cogoya fasugu bɛɛ la namlaminɛ don bɛ ka taa a bɛ girin ka jɔ tuma min na n'o kɛn bɛ an don bɛ o kɔnɔna ne tilara ka wuli ka taga soɲini dɔ kɛ yɔrɔ wɛrɛ la o kɔfɛ namlaminɛ n taara soɲini wɛrɛ kɛ o don ne ye sanu kilo 3 ani garamu 600 ani garamu 50 ani garamu 7 ne ye o de sɔrɔ 3 kilos 657 grammes d'or lɛnkɔ ne y'o sɔrɔ o don o soɲini kɔnɔ la n kelen pe namlaminɛ ka tila ka waa 100 ni waa 50 sefa sɔrɔ n kelen pe min tɔɲɔgɔn ma taa a opération na o don ne kelen de taara ka d'a kan opération kɛra ka bɛn samedi donya ma o tali ma faamu an tɛ furuba soɲini kɛ o don parce que samedi ye n bɛnja ye ne kelen de n den ka taa nin kɛ ne ni hɛrɛ min sɔrɔ o don ne segilen ka na n nana 10,000 kɔni k'o di dennin ma n ko i bɛ 10,000 di ba ma k'o don woro la 10,000 filɛ nin ye i yɛrɛ k'o minɛ k'o di fa ma k'o don woro la 30,000 filɛ i yɛrɛ k'o minɛ i ka taa fini tigɛ ka da a kan an ka furusiri setɔ don o don kama ne ni dennin kɛ n bɛ ka an bɛ ɲɔgɔn bolo san 2 ani kalo 6 ɲɔgɔn si den kelen don bɛ an gɛrɛsɛgɛ la namlaminɛ don bɛ ka taa a bɛ girin ka jɔ namlaminɛ a kabako namlaminɛ o den wolola ka bɛn vendredi le 23 février 1972 mali ni yaw ne ballon dans sa 1972 nin den wolola ka bɛn o don ma vendredi le 23 février 1972 muso min y'o den sɔrɔ ne fɛ n kɛn bɛ ka nin de kɛ o ye ten o y'a sɔrɔ an ye silama furusiri kɛ a tɔ tora mairie furusiri ye mariage officiel ne b'a fɛ ka mariage officiel kɛ ka sɔrɔ ka sigi ka na n'a ye mali kɔnɔ n bɛna jira n somɔgɔw la an bɛ sɔrɔ ka jɛ ka taa sigi ye ka n ka diɲɛlatigɛ tɔ kɛ ne sɔrɔla ka sanu ta k'a di muso in ma n ko bɔ taa sanu bila i ba fɛ yen ni mago sera a ma kuma min n bɛ taa i bɛ taa ta ka na n'a ye n bɛ taa feere n b'a feere an b'an ka diɲɛlatigɛw dilan n ko ka d'a kan ne ka yɔrɔ populaire don sungurubɔ caman bɛ na yan son caman bɛ na yan an bɛ tilen ka dɔrɔgu min yan an bɛ tilen ka dulɔ cɛjugu min yan donc quartier kɔnɔ mɔgɔw caman kɛn bɛ k'an dɔn ayiwa u sɔmilen don an na u kana na taa an kofɔ polisi la polisiw girindɔ nalen an minɛ u kana na an ka so f'i ye ka taa nin sanuba in da ka taa n'a ye an kana na pɛridi a la ne y'o fɔ dennin ye o don a ko tɛ baasi ye a ye sanu minɛ ka taa sanu di a ba ma k'a mara ye don bɛ ka taa a bɛ girin ka jɔ an tora o cogo la an bɛ gindan 150 in na ne ye 50 partage ale n'a ba n'a fa cɛ 100 tɔ ka tila k'o ta ne ni dennin yɛrɛ an ka gindan daminɛ diɲɛ kɔnɔ namlaminɛ o don kama hôtel ɲɛnama si tɛ o dugu in kɔnɔ ye n'an ma gindan min na n bɛ n ja kɔnɔna la don bɛ ka taa a bɛ girin ka jɔ namlaminɛ ja o dennin tɛ ne fɛ joli kama dennin n'a somɔgɔ bɛ ne fɛ n bolola nafolo de kama parce que o don kama ne b'i ta tigɛ n b'i ta tigɛ n b'i wari sɔrɔ o bɛ ne fɛ ka da o de kan mais u tɛ ne fɛ joli yɛrɛ kama n b'i ta tigɛ o ye sonkan de ye mɔgɔ min bɛ wari sɔrɔ e de bɛ wele son fɛ ko tatigɛla karisa b'i ta tigɛ tatigɛla wari sɔrɔla sonkan na namlaminɛ a kabako o tuma dennin n'a somɔgɔw u b'a fɛ ka ne Gawusu Kulubali jango u b'a fɛ ka ne janba sisan sanu kilo 3 ni garamu 600 ni 50 ni garamu 7 u b'a fɛ ka ne janba o la mais u tɛ se ka ne janba ka ne ɲɛnaman to kɛnɛ kan ne bɛ kɛnɛ kan olu bɛ kɛnɛ kan ka ne janba hɛrɛ ka tila ka bɔ o ko la o tɛ se ka kɛ pewu dennin b'o dɔn a ba n'a fa b'o dɔn namlaminɛ
o kuma bina mun kɛ sisan o don kama an bɛ dugu min kɔnɔ a dugu quartier dɔ bɛ yen a bɛ fɔ yen ma ko 220 logement 220 logement commissariat dɔ bɛ yen a bɛ fɔ o ma ko 7e arrondissement denni nana wuli don dɔ ka taa 7e arrondissement na 220 logement na don bɛ ka taa a bɛɛ na inspecteur dɔ bɛ yen komi kasɛti kɔnɔna kuma don n tɛna na a tɔgɔ fɔ kasɛti kɔnɔ n ko tari ma faamu inspecteur dɔ bɛ yen ka taa fɔ inspecteur ye ko ale ni maliyɛn kamalen dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ ko plus de 2 ans ko à peu près sɔɔni u bɛ 3 ans dafa ko fɔ den kelen yɛrɛ bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ko mais ale kun t'a dɔn kamalenin ye son de ko ale nana dɔn sisan k'a fɔ ko son don ko son cɛjuguba don donc ale nana ka na ko fɔ u ye n'o a ma ɲɛ k'u b'a minɛ don min il faut pas que ale sen ka ye a ka ko la denni taara ka taa nin fɔ commissariat nin cogo in na policiers ko tabari kala nin caman ye sisan policiers bɛ n'u labɛn u bɛna taa ne minɛ de o don kama denni tilara k'a f'u ye bon n'a bɛ taa minɛ a bɛ janto a yɛrɛ la dɛ mɔgɔ min don a ka farin kojugu soldasi kɔrɔ don commando kɔrɔ don o ye kelen ye a bɛ marifa dɔn o ye 2 ye a tilara ka boxi kalan an ka jamana in kɔnɔ yan san 2 ni kɔ a b'o fana don boxeur de fana don donc n'a bɛ taa a b'a kɔlɔsi a la marifa 2 de b'a bolo PA b'a bolo o ye kelen ye marifa dɔ b'a bolo o ye lasasi a bɛ k'a tigɛ k'a surunya ni a bɛ f'o ma ko kanosi ye o fana b'a bolo n'an laminɛ denni ye nin bɛɛ fɔ polisiw ye k'a ban n ko tari ma faamu n'an laminɛ a kabako don dɔ la ne bɔlen dugu kɔnɔ sisan an bɔlen poker yɔrɔ la o y'a sɔrɔ ne yɛrɛ kɛra bandi cɛjuguba ye a kabako o don kama ayiwa pantalon complet dɔ tun bɛ feere o waatiw a bɛɛ lajɛlen ye golo ye pantalon ye golo ye a gileki ye golo ye a fula fana ye golo ye ka tila ka busan kɛ a kɔ n'a bolodaw la ko tari ma faamu o complet tun bɛ feere 37 500 o waatiw 37 500 a tun bɛ feere o waatiw de la ni jamana in ka o don n'an laminɛ a kabako n'an laminɛ kuma min na n'o kɛ mɛ sɔn kɛmɛ nin na bɛn bɛna kɛ o kan o complet de tun bɛ ne Gawusu Kulubali Jango kana o don sabara dɔ tun bɛ sanga na ko Gwayira bɛ a jukɔrɔ i kana ɲinɛ ne bɔra dugu kɔnɔ ne ye kɔndɛri ta kana gare n bɛ quartier min na n'an laminɛ ja denni t'an bɛ ne ko fɔ polisiw ye polisiw n'an bɛ ka na mobili jɔ kabini yɔrɔ jan ka sɔrɔ ka don du kɔnɔ ka t'u dogo an bɛ quartier min kɔnɔ ka t'u dogo quartier kɔnɔ ne nana ka na taximani sara ka don du da fɛ n'an laminɛ ne muso ko ne ma ko yala n bɛ ko wa n ko ɔhɔ a ye son da k'a fa ji la ka taa sigi ɲɛgɛn na ne bɛna taa ko ne ye n ka jakete gileki bɔ k'a dulon ka toto a n'a pantalon ka sɛrɛbɛti da n kan na ka tɛmɛ n bɛna taa ko ne bɛ ko ɲɛgɛn kɔnɔ siman biriki sɛmɛlen bɛ yen ni n donna n bɛ n ka pistolet bɔ k'a da siman biriki kan n'i taara ne nɔfɛ ɲɛgɛn kɔnɔ ko parce que a bɛ kɛ n ka ko de fo ka diɲɛ bɛɛ tɛ taa maa kotɔ nɔfɛ tuguni pewu don bɛ ka taa a bɛnna o waati la kɔni denni kɛlen bɛ ka nin bɛɛ fɔ polisiw ye polisiw ma kɔrɔtɔ ne ma nin si la ne kora k'a ban ka bɔ kana sigi a ye kini ta kana sigi ne kini bɔrɔtɔ k'a kɛ lɛfɛ kɔnɔ ka n'a bɔ a kan ne yɛrɛ woloden ka sɔrɔ k'o ta k'o sigi sen kan sisan don bɛ ka taa a bɛ na